An balimaw, ani ɲakuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye tarata don, ni o ye octobre kalo tile 23 ye. Maliyɛn tunkaranke 128 kɔni boyanko, olu kɔni bɔra Libi dugukolo kan ni ka na Mali la ni u yɛrɛ ka yamaruya ye, ale ni Mali jamana yɛrɛ fɛnɛ ka dɛmɛ, ale ni diɲɛ tɔnba bɛ ni o ɲɛsilen don tunkarankew dɛmɛli ma, n'an ko a ma ko OIM, Organisation Internationale de la Migration. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni, ko n'i y'a jateminɛ ka lajɛ, mɔgɔ duuru tun b'u cɛla, minnu tun bɛ u ka lamaraliso ninnu na, ni u tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ kasoladenw. Muso 10 kɔni tun bɛ nin jɛkulu ninnu na, ale ni denmisɛnnin caman ani mɔgɔ joginen mɔgɔ fila. Ni tunkaranke ninnu kɔni ka nali la, jamana ɲɛmɔgɔ dɔw taara u kunbɛn, ale ni OIM mɔgɔ dɔw fɛnɛ. U kɔni taara u bila jatigila la yɔrɔ min na, u bɛna tile 2 kɛ yen fɔlɔ, sani u bɛɛ ka segin u segiyɔrɔ kɔrɔ la Mali kɔnɔ yan. Gouvernement ko ko bi alamisa yɛrɛ, ale kɔni bɛna donbolo ko u ye. O donbolo ninnu bɛ tali kɛ ka se baarakɛminɛnw ma, ale ni fɛn wɛrɛ, walasa u bɛ se ka baara kuraw daminɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, ni ka se ka u yɛrɛ balo. Kibaru wɛrɛ min bɛ yen nɔ ka da tulo kan, o de ye an bɛ don min na i ko bi, tobilikɛ gazi kɔni, ale kɔni sɔngɔ yɛlɛnnen bɛ kosɛbɛ. Ko n'i y'a jateminɛ ka lajɛ, a sɔngɔ kɔrɔlen tun ye 700 ye, nka bi bi in na, a feereli yɔrɔ la, i bɛ taa sɔrɔ 1000 yɔrɔ dɔw la, k'a sɔrɔ 1200 yɔrɔ dɔw la. Ko o sɔngɔ gɛlɛyali in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, octobre kalo tile 5 ni gazi feerelaw minnu bɛ don ni gazi ye Mali kɔnɔ, olu ka association o taara grève la. Hakilila jiginna, o grève in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, sabula jamana de bɛ niyɔrɔba ta gazi sɔngɔ la, walasa a bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw ma cogoya min na. Ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, olu kɔni ka o wari ninnu, n'an ko u ma ko subvention, o tɛ ka sara olu ye hali bi. Donc o ko sababuya la, olu kɔni ka wari min bɛ État la, a bɛ taa miliyari 3 ni tila ɲɔgɔnna la. Olu kɔni fɛnɛ de ko sisan, ni olu ka wari o kɔni bɛɛ ma sara olu ye, gazi kɔni tɛ don Mali kɔnɔ yan nɔ. O ko sababuya la, gazi dɔgɔyalen bɛ feereyɔrɔ la, u bɛ ka dɛsɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ la. O de nalen filɛ ni a sɔngɔ yɛlɛnni ye fo ka se nin bɛɛ ma. An balimaw, ni kibaruya in de tun b'an bolo ka da tulo kan. An ni ce aw ka kulomajɔ la.